nana sanga ani wagati mali kono ani mali ko kan ami bela jelen fe ka wagati to yala ka fɔ ɲana ka bisimila wa ka ma fili aw sɔgɔlen aw ka teleso mandi de la no ye mali kunnafoni.net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan no ye an ka yɛlɛ jamukan min bɛ yɛlɛ ani nisɔndiya o promesse ta aw ye chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni.net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se ka an ka vidéo nataw loupé togo si la ayiwa an filɛlibagaw aw ka nisɔndiya kama bi an ka wele sera an ka comédienne belebeleba fila ma bamananw ka kuma de don ko mɔgɔ kan i yɛrɛ de da an b'an ka ɲininkaliw tɛnku la pour que aw ni ne an bɛɛ bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min na n balimamuso i ni ɲankuma c'est sama tɔɔrɔ tɛ i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye bon tɔgɔ ni jamu ko i b'a dɔn ko puwa ni ma t'a dɔn ko ne bɛ plateau sanfɛ ah o de t'a dɔn ko ne bɛ plateau kan u bolo ne bɛ école de la o nka an m'a da Lidja ma comme u tɛ Lidja dɔn fɔlɔ an ka da Lidja ma fɔlɔ sinon ni tɔgɔ in fɔra u tɛ tɛmɛ u tulo kan dɛ u b'a fɔ ko voilà Lidja officiel kan ko la ayiwa n balimamuso i ni ɲankuma nse i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛlibagaw ye awɔ ne tɔgɔ ye Thérèse Danbele bon comédie kɔnɔ n bɛ wele Benjamin aw bisimila mali kunnafoni.net plateau kan aw nana an ka wele jaabi a diyara n ye merci à toi aussi pour l'invitation o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon Lidja filɛ nin n'i y'a lajɛ a ma gɛlɛn koyi tɔgɔ in ma ɲini yɔrɔ jan yɛrɛ n'i ye Umu Dili lajɛ Dili ye jumɛn ye Dili tɛ Dili dɔrɔn yan donc n'i ye Dili transposé dɔrɔn ka a fara kan Lidja nana ten de Lidja tɔgɔ bɛɛ filɛ ayiwa Thérèse la Benjamin o tɔgɔ in sɔrɔla cogo di bon an ka famille la bon ne de ye du lakare ye et puis troupe la fana bɛɛ ka kɔrɔ ni ye donc n fana y'a préféré ka Benjamin ta awɔ n'i y'a faamuya i bɛ troupe dɔ de la awɔ n bɛ troupe dɔ de la troupe Senunja awɔ o troupe in yɛrɛ sigi kun ye mun ye bon a sigi kun ye comédie kɔnɔna théâtre yɛrɛ kan en un mot an bɛ théâtre kɛ fɛn fɛn bɛ théâtre kɔnɔna kan quoi o de don faamuyali sɔrɔ la Lidja e fana bɛ troupe dɔ la ou bien awɔ ne bɛ troupe la troupe jumɛn ne bɛ Yɛlɛbugu la Koma Jabate fɛ ayiwa faamuyali sɔrɔ la an tɛ yɛlɛ awɔ an b'a daminɛ joona an b'a daminɛ Thérèse la wa ou bien a mana bɛn o ma cogo a mana e arrangé cogo min na Fatima an ka daminɛ Thérèse la bon bon kunu ma diya ne ye kosɛbɛ dɛ walayi kunu ne sigilen dɔrɔn concentré len ba n bɛ ka urumi layɛ i b'a dɔn urumi b'a jama yɔrɔ de la sisan courant ni kelen filɛ ka tigɛ donc n bolila n taara électricien wele k'a ka na an ka courant lajɛ a bolila ka na i bolo maga courant na dɔrɔn courant y'a ci donc a kirinna an y'a ta an taara n'a ye Senu dɔgɔtɔrɔso la olu ko non ko olu tɛ se ka fɛn bɔ a la an taara n'a ye Sogonikɔ olu fana ko an ka yɛlɛ n'a ye quoi donc an taara n'a ye Gabriel Ture la olu ko non k'olu tɛ se an obligé ka taa n'a ye Ponji docteur nana fɔ ko solution kelen min b'a la ko fo ka opérer ne ko courant ka mɔgɔ ci k'o fana opérer bon ne yɛrɛ kamana gana kosɛbɛ donc docteur kɛ de kelen filɛ ka opération daminɛ yɔrɔ min na a ye lamu d'a kɔnɔ kan potoden 5 de bɔra n'ampli carton 30 ne ko tiɲɛna électricien mɔgɔw kan ka fɔ mais ne ka kunu ma diya dɛ non Thérèse an ka ji di ma ou bien ayi a ka ɲi tan Ayisa a tɛ nkalon tigɛ dɛ o kelen ni nkalon tigɛ t'an cogo la sa ko bɛ nin dan na est-ce que an bɛ nkalon tigɛ mun kɛra an ɲɛna o de fɔ o ayiwa Lidja an b'i bolo sinon ne kɔni b'a dɔn kɔni ne y'a fɔ 10 millions ko de ka gɛlɛn ne ma hali ni 50 millions dira ne ma 2 millions ne b'o ta ka 48 millions di voilà 2 millions ko in aw ye dɛmɛ o ko labɛn n'i ka 2 millions mun burunnen ta don ne ta don c'est ça qui m'intéresse chacun de son intérêt personnel ne ka intérêt personnel ye 2 millions ko in ok ɲaamɛ n bɛna hakili to yɔrɔ nin na ayiwa Lidja an b'i bolo i bɛ ne ni n ka téléspectateur la yɛlɛ aw tulo bɛ na aw ɲɛ bɛ na kɔni o ɲɛ bɛ na mais sɔgɔbɛli dɔw bɛ sɔgɔbɛli dɔw kɛ est ce que a t'olu dabila ayiwa Lidja an b'i bolo ne kɔni b'a dɔn sɔgɔbɛli fila an k'o to yen sɔgɔbɛli to yen dɛ ne ma taa barokɛyɔrɔ la ka taa mun da ye ko siganɛri wa siganɛri de ko n'i kɔni y'o kɛ kɛ ka téléphone na kɔni k'i b'a bɛɛ de sɔrɔ ne ko sera a tigi ma sa kɛ ne fana taara ka t'o paratike mais kɔdi tun b'a la téléphone na ne yɛrɛ ko n k'o bɛ kɛ cogo di ko kuma i ka musaya fɛɛrɛ tigɛ o kɔ la ayiwa problème t'a la ne taara yɔrɔ min na tellement ne bɛ fɛ ka baara kɛ ne pressé la kojugu jabi e kun ma ɲina fɔlɔ yɛrɛ ne y'a tɛgɛ minɛ yɔrɔ min na dɔrɔn a y'a ɲɛlɛ n ko bi ne bɛ k'i tɛgɛ kɔgɔ de bɔ i dɔwɛrɛ kɛ k'i tɛgɛ kɔgɔ bɔ quoi ne dun bɛ ka tɛgɛ kɔgɔ de bɔ bɛɛ sunɔgɔla yɔrɔ min na n ye baara kɛ nka ne ma nimisa su fila ala sunɔgɔ ko kuma tɛ o ne dara ne hakili jiginna a ka message dɔ ne bɛ wuli ala
karisa b'a la karisa fana b'a la mais walahi n y'i sara de kan dɛ a b'a ɲɛ yɛlɛ e mun kɛra fosi donc tuguni b'a fɔ walayi ja kunun ko fana tun bɛ campagne ba de la wa ou bien mun de a b'a fɔ mun de kɛra ne ko foyi mais fɛn ma kɛ o jɔn ne bila k'a sɔgɔbɛ a ma est ce que a ye ne bila la musow ka sɔgɔbɛli in dabila a ye sɔgɔbɛli dabila sinon a bɛ sa dɛ a bɛ bali mina crise cardiaque bɛ dɔ faga a y'a to yen téléphone sɔgɔbɛ a y'a to yen dabila a y'o to yen ayiwa an bɛ tɛmɛ n'an ka ko ye Thérèse baara ka ca dɛ ko min la e y'a choisir ka comédienne de ou bien i bɛ activité wɛrɛw kɛ bon n bɛ activité wɛrɛw bɛ kɛ parce que n ye chrétien église la an bɛ dɔnkilida ni fɛn ninnu kɛ yen église fana na an bɛ théâtre kɛ bon église la ne bɛ théâtre kɛ a bɛ ɲa école la en même temps n b'a kɛ a bɛ ɲa fana bon carré kɔnɔ balani show mana kɛ u bɛ n ta an bɛ don a la ne ka théâtre bɔ kanu nana ten cogo la don dɔ la troupe sigira o fana ye n wele n donna a la awɔ. Lydia kun jumɛn la i fana y'a choisir kɛ comédienne de ani n'i bɛ baara wɛrɛ dɔw kɛ bon comme y'a fɔ cogo min na baara in ko bɛɛ ne bɛ se ka fɔ a base yɛrɛ ye mun ye o kanu de fɔlɔ n'i ye fɛn fɛn kanu i bɛ se ka dɔ k'o la donc ne filɛ ne ye bac sɔrɔ donc ne bɛ licence de la kulu sanfɛ en même temps n ye transit fɛnɛ kɛ je finis avec ça o diplôme min bolo donc depuis ne bɛ bac la waati min na ne b'a ye ne parents ne tun bɛ vidéo ni ne tun kɛ wa kɛnɛmala la dɔw bɛ yen olu fɛnɛ n ka groupe fɔlɔfɔlɔ ye Kotobazi n'i taara YouTube sanfɛ mais o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ kana o tɛ ne yɛrɛ voilà donc ne n'u tun bɛ to ka vidéo kɛ comme ne parents b'a fɔ k'u b'u plaindre don dɔ ta kɛra ne ko mama n yɛrɛ b'a dɔn ne bɛ bac la n ko ne ka cours privé n ko aw b'a dɔn cours privé min bɛ don mɔgɔ kunna aw b'a fɔ k'a bɛ maître na tɛ so o tɛ don kunna koyi fo an bɛ taa mun kɛ ekɔliso la samedi ni dimanche yɛrɛ jama ka ca ni maître ma se k'a fɔ ekɔlidenw b'a fɔ a bɛ don i kunna donc n'an taara o sira fɛ n bɛ sira bɔ n bɛ taa vidéo kɛ la n bɛ tila k'a fɔ n ko monsieur walayi ban de kɛra an ka so de kama i ma ne o ne y'o caman kɛ dɛ ne ye caman faga sɔrɔ o ma sa o kɛra mɛ o kɛra. Thérèse i furulen don wa. ayi ma furu fɔlɔ i bɛ dɔn nin fɛn in domaine kɔnɔna filɛ nin ye a ma nɔgɔn a ma nɔgɔn dɔw yɛrɛ b'a fɔ o ma ko yɛlɛkonikɛlaw manamana mɔgɔw surtout musow a ma nɔgɔn mɔgɔ minnu b'a fɔ o ma ko manamana mɔgɔw ani mɔgɔ minnu tɛ jogo ɲuman da aw la conseil jumɛn de bɛ e bolo k'a di o tigi ninnu ma. bon conseil min bɛ ne bolo k'a fɔ u m'a faamuya de n'i tɛ fɛn min kɔnɔna na i tɛ se ka fɛn f'o la i t'a a dɔn fɛn min don i t'a valeur dɔn bon pour que u k'a faamuya f'i yɛrɛ ka i bɛ i dusu muɲu ni min m'a faamuya ni min ser'i ma i b'a fɔ mais n'i bɛ baara o baara kɛ kana n'i kɔ kuma jate ni min sera k'a ɲɛf'i ɲɛna i fana b'o la faamuya mais n'i bɛ baara kɛ n'i ye ko kuma jate dɔrɔn i tɛ avancer. a ma nɔgɔn. awɔ. ayiwa Lydia i fana b'i ka conseil di. j'espère que a ye caman kɔni f'a la kuma in tɛ taa o yɛrɛ kɔ surtout dɔrɔn i k'a dɔn k'a fɔ fɛn min e y'a kanu donc a ka di e de ye kumakan ni lagosi ni fɛn fɛn bɛ da i kan e b'a dɔn i jogo tɔ et puis surtout a ka noter fɛnɛ rôle dɔw bɛ an b'a jouer o t'an jogo ye an ka baara n'a taabolo don n'a fɔra k'i ka nin rôle jouer hali ni e ta ye e b'a jouer parce que i bilala la don mais o ni jogo ça fait deux o tɛ kelen ye an b'o de ɲini mɔgɔw fɛ u k'o de faamu kosɛbɛ. faamuyali sɔrɔ la an tɛ yɛlɛ. k'aw la a ye yɛlɛ dɔɔni kɛ baro la an bɛ segin taga ni Lydia la. ok. k'a daminɛ ne la aw b'a to na ne bɛ n ka kɔrɔni bɛɛ fɔ yan dɛ bi fɛnɛ mana t'o ye ni ne y'a daminɛ dɔrɔn k'i y'a fɔ plateau kan a b'a ye sa sɛbɛ la an bɛ nin yɔrɔnin dogo bɛɛ tɛ nin n k'a b'a ye sa i b'a dɔn n'i tora ka nin ko ninnu ni ne bɛ ka fɛn fɔ i b'a dɔn ko nin e bolo ko comédie de don n k'a kɛra ne la de n y'a essayé de koyi n'i min nana fɔ yan bi i bɛna ye o ja yanni ne ka kɔdi ko in daminɛ a mɛnna ne kan ale de pere a daminɛ minɛ ka ne ɲɛko fo ne ɲɛ wɛrɛ la siɲɛ a dan tɛ an bɛ taa restaurant na n'a ka gow bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ yen o bɛ mun kɛ ne la a teri min b'a fɔ ne ka bɛ cɛ yen bila dɛ a fɔ i ka cɛ tɛ sɔn i kana i ka cɛ lamɛn sa e n'aw nin tɛ ɲɔgɔn bolo o ma fana fɔ ma chérie ça va somɔgɔw bɛ di i ka ko ka ɲi an bɛ sigi ka dumuni kɛ an b'a ɲi wɛrɛ jan ne sinamuso don olu de y'a daminɛ fɔlɔ ala tiɲɛ yɛrɛ la olu de y'a daminɛ ne yɛrɛ. Thérèse an b'i bolo. bon tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn n nana a ka plateau kan nisɔndiyalen don dɛ mais ne yɛrɛ ye fɛn damadɔninw de ye sisan diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ i m'a ye bɛɛ yɛrɛ filɛ n'i y'a jateminɛ sisan yɛrɛ fantanya yɛrɛ bɛ bɛɛ la quoi ɲɛ b'a la 2020 ma diya kosɛbɛ dɛ a ma diya mais n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna accident dɔ kɛra kɔsa in na a ma nɔgɔya dɛ bɛntigi dɔ ni karitigi dɔ de ye accident kɛ non accident in juguyara trop halisa a kunkolodimi bɛ ne na quoi ɲɛ tɛ ɲɛdaw la accident in yeli de nin kɛ ne na tantɔ la non bɛntigi dɔ ni karitigi dɔ de sera ɲɔgɔn ma non accident in juguyara mais i b'a kalama bɛnni tun ye Karim de ta ya i bɛ ka Karim voilà
donc accident kɛra ɲɛbala mɔgɔ caman sara dɔw banana dɔw sen karila cɛkɔrɔba dɔ yɛrɛ tun b'a la o kan tigɛra ka bɔ a kunkolo da la bon Karim nana accident na a ko non mɔgɔ sata cayara nin na an bɛ nin ko kɛ cogo di bon a ko jama ma k'a ye tilali kɛ quoi a ye siw compter a k'olu bila kɛrɛfɛ minnu man kɛnɛ a k'olu fana bila kɛrɛfɛ donc minnu man kɛnɛ u y'olu ta u taara n'o ye dɔgɔtɔrɔso la a k'olu para ma k'a bɛ 30 millions di olu ma minnu sara ale bɛ 50 milliards di olu somɔgɔw ma o fɔra yɔrɔ min na cɛkɔrɔba min kunkolo tigɛra ka bɔ a kan na la o y'i kolonkolon ka t'i fara siw kan awɔ tari fara siw kan su cayara yen dɛ 50 millions ko in kelen wɛrɛ fana bɛ yen o fana y'i kolonkolon ka t'i fara siw kan dɔw yɛrɛ bɛ yen o ta kɛra sur place de k'a kunkolo yɛrɛ bɛɛ dayɛlɛ o de kelen filɛ k'i bolo bɔ ka cɛ gosi k'e nana mun ɲini yan ko fɛn y'i sɔrɔ a k'i bɔra yɔrɔ min na ko segin ɲɔgɔn tiɲɛ yɛrɛ la kana siga yɛrɛ mais n'a tɔw ta ne ka 10 millions de ka gɛlɛn ne ma hali ni 10 millions dira mais ɲɛ tun bɛ yen nɔ 10 millions ne b'a ta ne e ye o i m'a ye n'o de fɔ n ko 10 millions ko in de ka gɛlɛn ne ma i m'a ye mais n'i t'a sɔrɔ a man ta sɔrɔ o halisa n bɛ 10 millions ɲini na tɛ ka sɔrɔ m'a sɔrɔ sa kana fɔ ko n y'a sɔrɔ m'a sɔrɔ mais ale ɲɔgɔnnaw de tun ka ca walayi m'a sɔrɔ m'a sɔrɔ u y'a dali da la an filɛlibagaw ye k'a fɔ aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi de la n'o ye mali kunnafoni .net ye kɛrɛnkɛrɛnnenya aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan n'o ye an ka yɛlɛ jamukan min bɛ yɛlɛ ani nisɔndiya promesse ta aw ye chaque lundi à partir de 18h sur mali kunnafoni .net minnu ma abonné aw ka abonné aw ka commentaire baden b'a kɛ walasa aw kana se k'an ka vidéo nataw loupé cogo si la bi ani Thérèse ni Lydia de bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka kow ye ayiwa sisan an bɛna kuma actualité kan maaw bɛɛ lajɛlen b'a kalama an ka Jabateba musique Sidikiba ale kɔni ale datugulen don bi an tɛna fɔ yan ko Sidiki jo b'a la an tɛna fɔ ko Mama Sita jo t'a la ko Mama Sita jo b'a la mais an ye image dɔw ye ko in kɔfɛ a image a man ɲi an npogotigininw yɛrɛ ka image ma Thérèse conseil jumɛn de b'e bolo npogotiginin minnu b'u lankolon photo ta k'a ci cɛw ma sur les réseaux sociaux k'a di olu ma bon ne bɛ se k'a fɔ n bɛ se ka kunnafoni n t'a dɔn n bɛna fɔ cogoya min na n bɛ se ka cikan min lase u ma npogotigininw ma ni i donna jarabi la kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ quoi bon u k'a bila u kunna toujours k'an bɛ Mali de la an bɛ fɛn caman ye film na ni tiɲɛ don kelen tɛ dɛ u ka jan ɲɔgɔn na i bɛ fɛn o fɛn ye télé la kana fɔ k'i b'a bɛɛ ta ko k'a kɛ donc o de fili bɛ musomanin caman na bi u bɛ nin bon a nacogo n'i ye miiri ko in yɛrɛ nacogo la minnu cɛ a défaut bɛ an yɛrɛ ka mɔgɔw la surtout siya damadɔni bɛ yen u bɛ se ka voyage ka san caman kɛ kɔ kan k'u muso tɛ yan u bɛ to k'a fɔ k'u muso k'u photo ci u ma o de nana ni nin ye mais musomanin caman y'a kɛ ɲɛyɛlɛ de ye quoi u bɛ ka kɛ ɲɛyɛlɛ de or muso yɛrɛ kan k'i yɛrɛ sutura k'i yɛrɛ tanga ni ko caman ma mais e cɛ min fana n'a b'a kɛ e fana nɔfɛ bon dɔw fana ka défaut fana ye min ye u t'a kɛ ni cɛ kelen u ni mɔgɔ mɔgɔ mana kɛ ɲɔgɔn fɛ u b'a ci o ma sinon n'a y'a sɔrɔ ni mɔgɔ kelen de bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ci o ma n bɛ se k'a fɔ ko bɛɛ ye kanu ye i n'a fɔ an bɛ wagati min na wagati bɛɛ n'a tile don i ni caman bɛ kanu kɛ n'o bɛ tila ka laban ɲɔgɔn bolo n'i y'a ci o ma a bɛ se ka kɛ an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ la o tɛ kojugu ye mais e b'a ci nin ma e b'a ci nin ma e b'a ci nin ma donc i y'i yɛrɛ de feere bon ne bɛ min fɔ musomaninw ye n'u sera k'u dabila a bɛ f'u la faamuyali sɔrɔla Lydia kene b'i ka conseil di ale kɔni y'a bɛɛ de fɔ ka ban so c'est que sur quand même mɔgɔ i mana kɛ kanu na cogo di u yɛrɛ ɲumanna ko je t'aime n'a sɔrɔ je m'aime bɛ donc i mana kɛ ko o cogo i k'a dɔn k'a fɔ i yɛrɛ bakun ka gɛlɛn fɔlɔ i ka image i ka tɔgɔ tout ça donc n'i y'o dɔn kanu mana kɛ cogo o cogo limite b'a la a b'olu n t'a dɔn a b'olu dɔw yɛrɛ ye quoi ayiwa an ka wagati korona jamukan an bɛ ɲinɛ sa kuncɛyɔrɔ la Thérèse an bɛ don min na i ko bi gɛlɛya jumɛnw de bɛ kan baara in kɔnɔna la papa gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ min yɛrɛ bɛ ne kan sisan n bɛ se k'a fɔ moyen ko wariko bɛ na dɛmɛbagakow la o gɛlɛya bɛ n kan et puis n'i bɛ baara la baara bɛɛ gɛlɛya bɛ baara bɛɛ la parce que n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ la gɛlɛya yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye min ye min bɛ kuma minnu bɛ f'i ma quoi surtout mɔgɔ caman b'i jate mɔgɔlankolonw ye yan'u k'a faamuya bon maliyɛn dun filɛ nin f'i ka kɛ fɛn de fɔlɔ n'i kɛra fɛn de i bɛ sɔrɔ fɔ karisa bɛ taa mais a daminɛ la a ma nɔgɔ dɛ voilà ayiwa Lydia i b'i da de ka gɛlɛya d'accord comme a y'a fɔ cogo min na toujours ale de kɔni b'a bɛɛ fɔ sisan ne dan ye ka n dalamaga ko la a bɛɛ ye gɛlɛya ko kelen ye parce que baara in daminɛ n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min na a bɛɛ b'a kɔnɔ quoi mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ karisa ye sunkuruba de ye karisa ni karisa ye video kɛ a don ta a bɔ ta a tɛmɛna n'a ye de kuma sugu bɛɛ bɛ fɔ bon n'i dun ye fɛn fɛn kanu k'a ka di ni mun ye i mago tɛ kɔ kuma la
i b'i ka tagaɲɛ de ɲini a kɔnɔna la i bɛ se ka nafa cogo min na komi a y'a fɔ cogo don min na n'an ka don sera o n'a dɔn k'a fɔ ja karisa tun bɛ sunguru anw bɛ ka fɔ sunguruba minnu ja sunguruba min ta n bɛ nin ko in de la o don de ye tiɲɛ bangenen banna ayiwa an ka wagati koronna jɔnkan sera a kuncɛyɔrɔ la Lidia kumakan laban jumɛn de bɛ e bolo k'a fɔ i ka fanuw ye an'an filɛlibagaw ye kumakan min laban bɛ ne bolo o de ye u ka denni fitinin dɛmɛ ni dugawu ye a tɛ foyi dɔn ko in kɔnɔna la u ka dɛmɛ ni dugawu ye hali bi u k'an soutenir u k'an encourager parce que c'est grâce à eux aussi ko n bɛ courage ta baara in kɔnɔ dɔɔni dɔɔni dɔw bɛ n wele téléphone na i ka vidéo ye voilà merci dame merci à vous je vous aime mais est-ce que i bɛ se ka téléphone numéro dɔ di an filɛlibagaw ma ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka Lidia sɔrɔ problème foyi t'a la ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Lidia sɔrɔ a b'a ta 90 11 26 07 page fana bɛ yen u bɛ se k'u abonné n ka page la comme an ma dɔn page kɔni b'an bolo an ma dɔn Lidia officiel YouTube kan Lidia officiel page Facebook kan ani Instagram bɛ yen nɔ tout ça donc voilà. mais Lidia i bɛ se dɔnkilida la a kana n'an bila ko dɔ la yan dɛ yɔrɔ ne kelen k'o kɛ dɔw yɛrɛ ko ne ye n ka sira jɛ ko ne tun kan ka taa rap de la banna ne ye an kulo i ka fɛngɛni dɔ kɛ fitinin dɔ kɛ k'o bila i yɛrɛ jan nɔ a banna ayiwa sisan i bɛna tila ka ci kumakan laban jumɛn de bɛ bolo k'a fɔ i ka fanu y'an filɛlibagaw ye bon kuma laban min bɛ ne bolo halisa bon k'an dɛmɛ ni duwawu ye ani n t'a dɔn bɛna fɔ k'an financer ni fɛnw ye parce que n t'a dɔn n'i y'a mɛn k'i bɛ avancer mɔgɔ de b'i kɔkɔrɔ fɔlɔ o de halisa fanu k'an soutenir o de ka d'an ye bon n t'a dɔn bɛna kuma ma nɔgɔn dɛ bon u ka duwawu fɛnɛ ka ɲi an kana changer an bɛ togoya min na toujours an ka to ten an yɛrɛ b'o duwawu ɲini u fɛ u ka duwawu ka ɲi parce que mɔgɔninfin i mana kɛ togo togo i mana avancer togo dɔ la i bɛ fili i yɛrɛ ma bon hali n'an filila yɛrɛ ma u ka a dɔn an ye u k'an faamuya parce que ko bɛ n'a bunana don kan u b'an ladi an bɛ segin an kɔ Thérèse i fana b'i ka nɛgɛjuru sira di an filɛlibagaw ma n'aw mago bɛ nin na a bɛ se ka ne wele 89 60 66 90 i fana bɛ se dɔnkilida la ayi n tɛ se dɔnkilidaw la dɛ Thérèse o comédie kɔfɛ e bɛ se jumɛn na i bɛ se jumɛn na bon n bɛ se dɔnkili la o tuma dɔnkɛla dɔnkɛyɔrɔ tɛ yan nɔ voilà donc ayiwa sisan nɔ Lidia wala i bɛ ci hali ni biti tɛ yan sa i b'i débrouiller awɔ ne bɛ ci mɛ i bɛ wari di yan ne tɛ ci fu la awɔ dɛ ne b'a la n'an jiginna a m'o ɲɛnabɔ i ma ye ou bien i bɛ sɔn ne kɔrɔkɛ la ne kɔrɔkɛ b'i fɛ o a m'i ye fɔlɔ ma a b'i fɛ ne kɛra i fɛ ka ban Lidia bébé bɛ k'a lajɛ sa o kuma dabila ayisa bébé kulo t'a la sa a kulo b'a la sa a kulo t'a la sa a ka taa d'accord ko Farafina wuli ka bɔ nɔgɔ la bon Farafina taama ye ko Sunjata yɛrɛma kɔrɔnya waati sera k'u bɛ ka mun de fɔ k'u bɛ ka mun de kɛ an ka nin ko in ka ɲi tan an ka na tuma an sera tɛmɛ nin n tɛna tɛmɛ nin aw nana an ka wele jaabi a diyara an ye n'an bɛ sigi nin kɛnɛ in ɲɔgɔn wɛrɛ kan o k'a sɔrɔ belebeleba farala ko kan n'Ala ka jɛ a y'an dɛmɛ ni duwawu ye hali bi ayiwa an filɛlibagaw Lidia ka nin freestyle kunkurunin de la an bɛna bayi boloda aw ye ni masa Aramani m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni ne an na ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ wagati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan aw bayi